Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Diɲɛ seleke naani tɔnba ka lajɛrɛ min bɛ senna Faransi jamana kɔnɔ u ka kɛlɛbolow ka lahalaya kan diɲɛ Faransikan fɔ jamanaw kɔnɔ o lajɛrɛ in senfɛ Mali minisiri min ka caw bɛnnen don Mali jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye sigi dɔ kɛ ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Musa Fɔnba bi o walawalali caman k'an ye. Lajɛ min dayɛlɛlen don Faransi faaba la Paris ni a bɛ tali kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu kunka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu ni olu bɛ diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw kɔnɔ ni an ka minisiri filaw bɛ a kɛnɛ kan minisiri min ɲɛsin bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔw ma ni o ye Ablaye Diop ye ka taa se Ablaye Idrissa Mayiga ma sɔrɔdasiya minisiri ka bɛn ni lajɛ in ye kumaɲɔgɔnya dɔw kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri Ablaye Diop ani Ablaye Idrissa Mayiga u ni u minisiri ɲɔgɔn minnu bɛ jamana damadɔw kɔnɔ i n'a fɔ Canada, Amérique jamana kɔnɔ, Allemagne nazarala ani Amérique jamana ka taa se Faransi jamana minisiriw ma minnu ɲɛsin bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔw ma kumaɲɔgɔnya kun bɛ ka boli fɛn min kan o ye hakilinaw bɛ se ka kɛ kelen ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali mago bɛ dɛmɛ minnu na k'a ka surasiya yɛrɛ k'a kɛ surasiya jɔlen surasiya jolen ye ni dɔndaw ka wuriyaliw ye olu bɛ se ka sabati an ka Mali lakanatigilamaaw ye cogo min kumaɲɔgɔnya dɔ kun y'o ye o tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ MINUSMA ale ka mandat falenna ni k'a lajɛ ka bɔ jɔseereya la mankanma yɔrɔ la a yɛrɛ ka se ka kɛlɛ bi ni maa ko k'a bɛna bi a kan wale kelen ka bi sigida ma nanama sumanen dɔ kan u k'a ma ko mandat robuste kuma fanba o bolila o de kan minisiri Ablaye Diop a ye a jira k'a fɔ lajɛ in yɛrɛ kɔnɔ Mali kunkan kuma sɛbɛkɔrɔ cayara ko b'a jira k'a fɔ diɲɛ seleke naani ba ɲumankɛlakaw hakili jɔlen don Mali ko fɛ maa o maa nan'i jɔ ka kuma a bɛɛ lajɛlen da sera Mali ma a ko kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ye wulikajɔw ni cɛsiriw minnu kɛ bɛn ni basigi sinsinni na jamana kɔnɔ ani lakanako ta fan fɛ walasa jamana bɛ se ka basigi caman nan'i jɔ ka bonyamasegin kɛ Mali jamana ɲɛma ye o la a n'a ka jamana ɲɛmayaso ni o ye gouvernement ye Ablaye Diop a ko yɔrɔ kelen min fɛnɛ bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ o fɛnɛ ye nisɔndiya ye olu ye fɛn o fɛn fɔ ba ɲumankɛlakaw ye Mali lakanako la Mali gwɛlɛya la k'u caman jɔn wala jɔra a la k'a fɔ Mali maa ɲɛmaw u ye fɛn minnu fɔ Mali ko la tinɛni ni Bamaka ɲɛkili ko don o ma na min fɔ o la o dɔnbaa lajɛ y'o fɔ ni lajɛ in min filɛ nin ye ni a bɛ ka kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu kunkan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw kɔnɔ o ka lajɛ k'o bɛrɛbɛn ni yɔrɔ yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ta yɔrɔ Faransi ka bɛ fɔ jamanaw minnu kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies basigili jɛkulu kɔnɔmaw ka se ka o Faransi ka kɛ ka baara kɛ ka se ka baara nɔgɔya u n'u jatigiw ni ɲɔgɔn cɛ laɲini kura don min bɛna dɔ fara diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka baara ɲɛ kan maa o maa nan'i jɔ ka kuma minisiri Ablaye Diop ka fɔ la bɛɛ lajɛlen sɔnn'a ma k'a fɔ a ka kan bi in na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies basigili jɛkulu minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ fɔ u ka ladila k'u bɛrɛbɛn ni yɔrɔ yɛrɛ kɛcogo ye o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya basigili jɛkulu bolo ani jamana basigita yɛrɛ fɛnɛ bolo. Association ko glantɔ musow u ye waleɲuman dɔ jɔnjɔn ta k'a di Mali minisiri ma Mali minisiri min ka caw bɛnnen don diinɛ ani batoko ɲɛnabɔli ma ka d'a ka cɛsiri baaraw kan ɲina hiji sabatiko ɲuman baaraw la a kɛra sibiri don de ye dunanjigiso kɛnpɛnsigi la an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Usmane Sogore ani Mohamed Sidibe an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Maaba caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ association ko glantɔ a ka nin jɔnjɔndi in kɛnɛ kan n'o ye remise de trophée kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin diinɛko ani batokow ma cakɛda mun ka baara bɛ ɲɛsin hiji labɛnniw ma n'o ye maison de haji maaw ye ka fara hiji baarakɛla wɛrɛw kan n'o ye encadrɛrw ye ani ka taa se agence de voyagew ma olu minnu bɛ adamadenw donni ka taa n'u ye makan tɔn in ɲɛma ka fɔ la laɲini kelen dɔrɔn de b'olu bolo o de ye ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin minisiriso ma ani mɔgɔ bolo donna ɲina hiji baara la mun kɛra sababu ye ɲina hiji ka se ka kɛ hiji wasalen tɔn in ɲɛmaw ye hakilinajigin kɛ kɛnɛ nabaw la u ka tɔn ka laɲini na kabini a sigi kuma sen kan san 2002 waatiw kana se bi ma. Mun ye ko glantɔ bila nin na vraiment salo hiji kɛra mɔgɔ caman tora la o ye Ala ka latigɛ de ye ni Ala ko min bɛ ko o bɛ kɛ ne ɲinɛ Ala ye ɲinɛ ministère ye baara kɛ Ala de y'a kɛ mais an b'a fɔ a tɛ kɛ ko dɔ kɔ
ne nya ijita kan na ijita yo baraka ka yoro la be kanya anga mo ka ta erla kana erla vraiment ambi alla fa kala ka fa ka ministère fu ku wali mandon awa mun fa na bana ambi ka ani ministère de fe ko glanto anga da ni yere munye mun fatura anga saka saraka bu sa ministère kan deme fa mo ka an deme anga association anga saraka bu ka mo yi ka hine suma abe ku fa na fa parce la tika de do awa mun nana nya alla dia kambe ajara nya bu yana ma pitru fedro de kama ministère mo de kama baranyuma kara nya ku tibnan dia baranyuma na ni kisi kany awa alla sago association no eto ko glanto en aye jonjon di ministry Asi Diallo ma aka ministry so togola ministry yere amayina ka foli ani boyama segun ke ka nyeshi toyima uye hakilima baramuta ko lu segere alhamdulillah wati ni islameu yu islamé ñokon ka bara wala ñumando ni sondia don parce que wala ñumando nya islamé ya doy ma wote menen ko fe bonyani ngo ministre tate mais ministère d'état don parce que imana me anka ñeneje sigi ñeneje bakaw de so donc ministère ko fe agence privée filière privée olu fana sendo nala donc hijini nyali bolu bere bolu parce que moko ba ko non tondo mais gouvernement tay moko ba kilen keme duru de donc ba wolon la nin keme duru ni be privé u bolu donc ni foli kera ko nyina hiji nyina malien bolu o koro e bede doke donc be ka fu membe foli famba la se ko glanto moko parce que wati minani do ube ka fo kwa manyi ni ma kunandi usoro la ka fo hadamaden ka fembe tese ka nyemenu nunga nyina hiji nyana anko fo ko don donc abato neni mbarake nyoko ambe courage soro mimba to ante jigin tukuni barani nyenina mais bonye fana kanka dianga dinanye mokoma baru fana edwa utanye uye usendo ala choko ya dola anyoye donc ambu fula foli famba nte sengente nyine abela se El Haji Ibrahim Boubacar Keita ma jamana nyemoko parce que fin chama mbe ministère ni mbake od la ante senga foli la kante senga tanuna amba do abe minka kono amba do akadana ya mimbe donc abe kuma minun fo yasa andusu ka farnya ka ta barani fe donc abe kuma minun fo ka mawere haklisigi minun ba to na ngbe se ka anka barake kanye donc jamana kunti ke la Ibrahim Boubacar Keita amba fola mais ambe au presse fana fo parce que kuna foni mimbe di journaux la télé la minun be kala radio la ni kuna foni ni kuma lase choko manye ni kuma malase ni ngani ya nyumanye hakili utesigi har ne hiji nyana na joni ba fo kwa nyana joni be amangutu nyumamfo awdu joni ba a ja nyumam ladi mokoma awdu donc ni yaye ni nyeli fana kera fo hak ko glanto mo ye pridama donc je crois que au fana au ka barake donc à presse audiovisuelle presse parlée presse écrite ka ubefo dans l'ensemble harsa anka donc hijini islamaya kudu anka donc hijini malikudu awa hijini temeni ko fani fem ba to ambe nyogon sorala jamana ni kunkankola anka nyine anyere dusu na anyere ka koko anka nyogo mina ina fambe ka nyogo mina ni dina sira kan chogomi mimba to jamana be basiki bembe na haketo bala sallallahu alaihi wasallam bara nunu belajele kuncera ni do ne ka nyeshi mauma mamunu bina iji bafla anintanduru keneka fanga ɲini jɛkulu adima ka bolo faran be sigida filanan kɔnɔ u ye sigi dɔ labɛn jumadenw walasa ka kunnafoni caron u ka fanga ɲini jɛkulu tɔndenw ye ka da u ka lisiko lahalaya kan a senbɔliko la kalata nataw la sigida kunkankoko kunkan musa fɔnba ani samba tarawele olu de kun b'a kɛnɛ kan sherifila jabaniso tɔgɔ la an ka ɲɛjɔ u ka sɔrɔlenw na Bamakɔ sigida filanan ni o ye commune de ye fanga ɲini jɛkulu adima PSJ tɔnden minnu be yen olu kɛmɛ ka wuli ka jɔw kɛ jango u bi se ka nɔba bɔ maire sigi kalataw la minnu bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sigida filanan na commune 2 novembre kalo tile 20 nata kɔrɔfɔ in sɛbɛndiyara u ka lajɛ dɔ de senfɛ lajɛ min sigira sen kan adima PSJ yɛrɛ section jabala la 15 bugu Bamakɔ sigida filanan na o lajɛ in senfɛ da sera fɛn camanw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ŋunuŋunu minnu ni olu bɛ sen na k'a fɔ adima PSJ a ka lisi o bilama binnen don commune de tribunal la k'a fɔ ko fiɲɛ dɔw bɛ a la adima PSJ ma ɲɛmaw commune de kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ olu ma diɲɛ ni tribunal ka o laɲiniw ye u ye wuli ka jɔ kɛ sariya kɔnɔ ka cour d'appel sɛgɛrɛ o cour d'appel ka jaabiw bi bɔ k'u bi tarata nata ka se ka kunnafoni di tɔndenw ma u k'a dɔn k'a fɔ wuli ka jɔw bɛ se ka kɛ hali bi
maire ɲini kadra kɔnɔ tɔndenw fɛnɛ bɛ se ka o wuli ka jɔ kɛ cogo min ɲɔngɔnmɛ kun y'o ye. Koma bɛɛ b'a kalama élection communale kan ka kɛ cɛbɔ kan ka kɛ an y'an ka lisi kɛ an welela k'a fɔ an ɲɛna ko an ka lisi ko a atakira lisi atakira o tɛ kojugu ye dɛ su fɛ de an welela minuit wagati ko a fɔra k'an ka lisi invalidera ne ko an ko bɛ se ka kɛ cogo di an bɛ sariya jamana de kɔnɔ sariya bɛ rendu tile de fɛ donc an bɛ min ɲini sariyatigiw fɛ ko adama lisi ani URD ani parena ani far an ka wuli k'olu bɛɛ ka attaquer k'olu sen ka bɔ lisi la o kɔrɔ ko élection tɛ commune de la est-ce que minnu b'o lisi fɛ olu b'u sigi k'u bolo kɔrɔta an ma ko rature bɛ lisi la ko blanco bɛ lisi la ne de ye secrétaire général ye blanco t'anw ka lisi la en tout cas lisi bɛ bɔ yan wagati min na blanco an ma blanco k'a la an ma rature kɛ an ka lisi la ni blanco kɛra a la olu de y'a k'a la. Anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina dɔ ta k'a lajɛ cɛbaw tun bɛ gwɛlɛyaw minnu sɔrɔ u ka sɛbɛnfuraw labɛn dɔ ni ka t'u bila k'a jira k'a fɔ u ye cɛbɔ ye ni u k'a ma ko dépôt de candidature fɛn caman kun bɛ kɛ a kɔnɔ minnu ye ko bɛnbaliw ye nka sariya senkura min dalen don bi ni u k'a ma ko loi électorale ale kɛn bɛ ka fɛnw bɛɛ lajɛlen fɔ k'u sɛnsɛn ka laban k'a nɔgɔya fana wa ADEMA PSJ a tɔndenw ye nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ k'a daminɛ gouvernorat a bilalen kɔfɛ ye u b'a sɛgɛsɛgɛ ni fiɲɛ bɛɛ la ka wele bila ADEMA mandataire ma o ka taa o fiɲɛ ni furakɛ k'a lasegin o bɛɛ lajɛlen kɛra gouvernorat ma fiɲɛ ye a la kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI fɛnɛ ma fiɲɛ ye a la o kɔfɛ fana an ka biɲɔgɔn ye tun bɛ tali kɛ fɛn filanan min kan o ye kuma dɔw fɔra kunun n'o ye k'anw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Cɛmɔgɔ Sangare k'o bɛ majorité présidentielle la ko où va le Mali anw kɔni bolo Cɛmɔgɔ y'o min fɔ anw de y'a fɔ a ye où va le Mali présent ka d'a kan anw de ko quand an bɛ majorité la anw de ye jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛbagaba ye tɔn minnu b'o kɔnɔ n'olu yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn labɔ ka ɲɔgɔn yira diɲɛ la an ma kɛ ngɛrɛ ye k'an yɛrɛ kɔnɔ fara wa n'o ma kɛ sariya fana kɔnɔ ko fo ka taa wariko kuma ni surɔfɛnko don la fɛn min ye fɛn jɛlen ye k'o kɛ fɛn namaralen ye k'o bɛ talon ka bɔ yen an bɛ ɲininkali kɛ où va le Mali anw ka Zeyina programme na anw ka laɲini ye dugukolo ko gestion a ka bɔ mairie yɛrɛ de kɔnɔ pewu parce que a tɛ commune de yɛrɛ la dugukolo t'anw bolo yan foyi ti yan balawu ni kuma ni mankan kɔ sinon dugukolo ti yan o tɔgɔ tiɲɛ kun tɛ dugukolo ko ka bɔ mairie ka bolo kan. Ne ye lisi attaqué ni siranbagatɔ de ye lisi attaqué ko ka lisi bɔ ne ɲɛna élection ye cɛbɔ de don u y'u ka cɛw bɔ an y'an ka cɛw bɔ donc an ka taa kɛnɛ kan n'an taara kɛnɛ kan ni jama ye mun ta o tigi de gagnera mais ka taa kɛ k'i bɛ taa mɔgɔw senkɔrɔla cɛ k'a tigi bɔ a la ka sɔrɔ a ma taa kɛnɛ yɛrɛ kan ne ɲɛna o fana ye koba ye n t'a dɔn Mali kɔnɔ o fana bɛ se sinon bi ko m'an bila élection na dɛ an kun bɛ se a ka fɔ ko fanga b'i bolo ou bien wari b'i bolo i bɛ dɔ ta bɔ a la fanga caman tɛmɛna yan minnu taara anw ta bɔ a la u ka lisi ma bɔ a la sinon u ka lisi kun bɛ se ka bɔ a la o moment na mais a ma bɔ a la yani cour d'appel k'a ka jaabi bɔ k'i bi ADEMA PSJ tɔnden minnu bɛ sigida 2nan na commune 2 a cɛ n'a muso kɛn bɛ ka wuli ka jɔw kɛ barisabu ka d'a kan u yɛrɛw bolo u sen tɛna bɔ maire ɲini na o kuma na cɛw ni musow ni denmisɛnninw ni maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka wuli ka jɔw kɛ walasa u bɛ se ka mairiya sɔrɔ commune 2 kɔnɔ ni o ye sigida 2nan ye. Farafina kɔɔri sɛnɛ jamana 4 minisiri minnu ka caw bɛnnen don jagoko doni ma bala olu ka lajɛrɛ min kunnun donnen don Bamakɔ o kun cɛra jumadon Tata Ture bɛ walawalali caman kan ye kuncɛlin kan. N ye lajɛrɛ ta ko 4nan ye min n'a bɛ jamana dɔw ka lajɛrɛ kofɔ jamana minnu bɛ tali kɛ Mali jamana Benin Burkina Faso ka fara Chad jamana kan olu faralen ɲɔgɔn kan u ka kulu bɛ wele ko C4 ni lajɛrɛ belebele kɛnɛ ye min n'a bɛ senna kabini octobre kalo tile 26 fo ka na se a tile 28 ma san 2016 u ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ fo n'a kɛra ka ba don kɔɔri nasiraw la Mali jamana kɔnɔ ka fara Benin Burkina Faso ani Chad jamanaw kan n'o ye farafinna jamanaw ye ni jamana 4 minisiriw ka baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na min n'a laɲini ye ka sankɔrɔta don kɔɔri baaraw la a kɛnɛ kan u da magara
yira laɲini dɔw la laɲini minnu bɛ se ka na ni sababu ɲuman ye ka ba don kɔɔri bayɛlɛmali la ani ka sankɔrɔta don kɔɔri la jago sira kan fo ka taa se kɔɔri bɛ yɛlɛma ka kɛ fɛn dilanni minnu ye ni lajɛrɛ in kuncɛli kɛnɛ kan an ka minisiri ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'i banba kɔɔri nafaw kan bari sɔrɔ nasiraw kan jateminɛw y'a yira k'a fɔ jamana caman bɛ farafinna jamanaw la minnu ka baara ye kɔɔri la baara ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ o farafinna jamana ninnu na sɔrɔ nasira kan kɔɔri bɛ nafa caman de ladon sɔrɔ yiriwa sira kan mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu sen yera ni lajɛrɛ belebeleba in kuncɛli kɛnɛ kan u taar'u ɲɛ da cakɛda dɔ kan n'o ye C4 projet cakɛda ye o cakɛda min n'a jɔra Brésil cakɛda dɔ fɛ n'o ye agence brésilienne Mali jamana ani Brésil ka baaraɲɔgɔnya kadara kɔnɔ nin kɛnɛ in kan u y'a yira k'a fɔ cɛsiri ani wulikajɔ kan ka boloda ka ɲɛsin kɔtɔn nasiraw ma o kadara kɔnɔ kɔtɔn min n'a bɛ sɛnɛ fo kɔtɔn ka kɛ kɔtɔn ɲɛnama ye kɔtɔn min n'a lahalayaw ka ɲi walasa a bɛ se ka kɛ nafabɔlan ye minisiri y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ u bɛna labɛn dɔw sigi sen kan ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu n'olu ma sankɔrɔtaba sɔrɔ ka ɲɛsin kɔtɔn labaarali ma sananga nga bi bamanangan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ an b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli kan Musa Fɔnba bɛ bi walawalali k'an ye an ka sɔrɔlenw lajɛ Centrafrique jamana kɔnɔ maa 25 o maa 25 la gendarme ta ɲɔgɔn na o de fara alamisa ka dugu jɛ juma na wulikajɔ senfɛ min kɛra kulu maramafɛntigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamana a camancɛ yanfan fɛ nin kɔni wulikajɔ ninnu tɛ ka kɔtigɛ Centrafrique jamana kɔnɔ bilen a bara ta Faransi jamana kɛmɛ ka jira k'a fɔ ntɛnɛndo olu ka kɛlɛcɛ min kun bɛ ni o ye opération Sankarisi ye olu ka baara bi jɔ diɲɛselekena ni tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu min bɛ Centrafrique jamana kɔnɔ MINUSCA o ye maa 10 ɲɔgɔnna de ye a polisi a n'a surasiw nka olu bilama sen tɛ ka kɛ banamini ngalama ye kulu maramafɛntigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ minnu ka wulikajɔ senfɛ maa nanama sumanenw bi bɔnɛ u ni na Seleka ani anti balaka a bɛ waatinin bɔ fana Centrafrique ka den dɔw fana bɛ ka wulikajɔw kɛ ka jira k'a fɔ diɲɛselekena ni tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu MINUSCA ka taa ka bɔ jamana kɔnɔ barisabu ka da ka Seleka ni anti balaka ni ɲɔgɔn cɛ mankan la k'u tɛ ka se ka mago dilan maa nanama sumanenw bɛ ka bɔnɛ u ni na diɲɛ dongo don ɲɛbosilen ɲɛna u tɛ ka se ka fɛn bali a la Octobre kalo tile 24 tɛmɛnen wulikajɔ dɔ kɛra ka nisɔngoya taama sigi sen kan ka ɲɛsin diɲɛselekena ni tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu in mɔ a senfɛ maa 10 ani maa 4 olu joginna maa 4 ɲɔgɔnna olu bɔnɛna u ni na o kɛra Centrafrique faba yɛrɛ la Bangui Faransi jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye a jira k'a fɔ olu ka cɛden minnu kun nanen kun don Centrafrique jamana kɔnɔ Sankarisi k'a ka baara sera a da la o kumana baara tɔ ko bɛ diɲɛselekena ni tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu MINUSCA de bolo Jean-Yves Le Drian o ye Faransi minisiri ye min ɲɛsin bɛ surasiya mɔ dimanche don ale kan ka bisimila Centrafrique faba kɔnɔ Bangui Centrafrique ma ɲɛmɔgɔw fɛ u bɛna jɛ ni ka fu siri u ka ayiwa baaraw la Faransi jamana kɔnɔ ni ɲɛnajɛ dɔ ye ɲɛnajɛ min ni o bɛna kɛ bonyamasegin ye nka Jean-Yves Le Drian y'a yira k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛ 350 ɲɔgɔnna kɔni bɛ yen olu na to yen sani dugu cɛ u ka pankuru min ni boliba tɛ la u k'a ma ko drone o bɛ to ka jateminɛ kɛ sani dugu cɛ k'o na to senna Centrafrique jamana kɔnɔ Chadi jamana kɔnɔ sariyatigiw ye a jira k'a fɔ olu ye baara bila barisabu ka da ka Chadi jamana ɲɛmɔgɔw mɛn olu dala k'a lamɛn u kun ye kangari min da u ye ka waati di u ma k'a fɔ u b'a fɛ ka dɔ bɔ mɔgɔw ka lahɔrɔma la ka sababu kɛ ko gɛlɛya ko dan b'a yɛrɛ ye mesure d'austérité k'olu ma jɛni a ye ka dɛsɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw ma segin u kɔ o kumana k'a daminɛ juma dɔgɔkun 2 sa u b'o de kɛ baara bila la o kiiri bulonden tɛ Chadi jamana kɔnɔ ko kiiri natigɛ yɔrɔ min sɛbɛnfura o sɛbɛnfura ni o de bɛ tɛmɛ ya mangi ɲini ka namu bisimila ni kiiribulo kɔnɔna kɔni ye o sɛbɛnfura kɔni dalen na to teriwari kɔnɔ magatina kɛ la barisabu ka da kan jamana fankelen de jujuw na baara kɛ bulo min kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ waati min dilen kun don jamana ɲɛmɔgɔw ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ waati min dilen kun don jujuw fɛ jamana ɲɛmayaso ma u k'a lajɛ ka olu ka tɔrɔmɔɲɔ jɔlen to a nɔ na olu ka baara ni maa caman da man ka jamana kɔnɔ maa bɛ maa na fɛntigiw la olu dɔ bɛ se ka na n'u ka fɛn ye k'a fɔ ko u bɛ sariyatigi bɔ a taabolo ka kiiri jalatigɛ tɔ n'o y'a sɔrɔla fɛn min bɛ di e ma i wɔsi la jamana ɲɛmayaso fɛ k'o man girin bɛ a ka ca la i bɛ don u ɲɛnada fɛ ka kiirikolo tigɛ nka u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ni jamana ɲɛmayaso ma olu ka kumakan kɔni mɛn o kumana baara kɔni bilalen ye nin ye sa tile 15 kɔrɔfɔ sɔrɔla ka bɔ maa min yɔrɔ o ye sariyatigiw ka lapasajɛkulu ɲɛmaa ye ni u ka ma ko Jonga Arafi
jamana kuntigi sigi kalata min ni o bena kɛ Ameriki jamana kɔnɔ novembre kalo tile 8 nata Donald Trump ani Hillary Clinton bibi na Hillary Clinton Barack Obama ka fanga ɲini jɛkulu démocrate muso bɔ halibi ani kiri ma se ka taa ka ɲɔgɔn da barisabu ka da ka don dɛmɛnenw na u ka polisilakaw minnu bɛ Ameriki ni u k'u ma ko FBI olu kun ye sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛ a ka lahala dɔ kunga sɛgɛsɛgɛli min gunjɛlen u y'a yira k'a fɔ a t'a minɛ kunbɔ a t'a wele kunbɔ bɔgɔ jɛninen kan ko nka ko a ma ko kalalama kɛ o kɔrɔ ye k'a ti sɛbɛ don ko kɛtɔ la ko de ye nin ko in se a ma o tɛ dɔwɛrɛ ye maa min na a bɛ Barack Obama ka minisiriya la minisiri min ɲɛsinnen kun don Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw mɔ Hillary Clinton a kɛn'a kɛ ka telefɔni dɔw minɛ telefɔni minnu tɛ telefɔni jɔlenw ye ni ka to k'a ka batakiw sɛbɛn olu la k'olu ci ani Ameriki jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ wale kelen Ameriki jamana ɲɛmayaso ni lasigidensow ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ ɲɛfɛ ni telefɔni dun tɛ o n'a ɲɔgɔnna telefɔni jɔlen ye a ka ca la jamana jugu bɛ se ka o sɔrɔ kunnafoni sɔrɔ sira kura sababu la ni o ye technologie de l'information ye ka laban ka jamana kɛlɛ ni a ye a bara ta kunnafoni sira kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ jamana ɲɛmayaso yɛrɛ bolo u kan ka baara kɛ minnu na nka ko min y'a to a y'o bɛɛ lajɛlen to yen fɔ ka taa baara kɛ ɲɔgɔn dɔw ka telefɔniw minɛ ka to ka jamana yɛrɛ kunkanko sɛbɛnw k'olu kunnafoniw ci ni telefɔni wɛrɛ ye o ye maaw dabali ban barisabu ka da ka telefɔni na i kɛlen ka bataki ci a la a nɔ bɛ ye a kɔnɔ ni sɛgɛsɛgɛliw wulila a nɔfɛ kuma o kuma a bɛ taa ye o sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛla ni FBI kun y'a jira k'a fɔ a tɛ a wele kunbɔ bɔgɔ jɛninen kan ko nka ko a bɛ ko kolobo kalabako kɛ ni ko bilara ye bibi na a n'an bɛ wuli ko kura FBI ye sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ dayɛlɛ o sɛgɛsɛgɛli min n'a fɔ u t'an bɛ bɔ a ka cilen dɔ kan cilen min ni o kun bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana lase dingɛ dɔ kɔnɔ o sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛlen don bi o de kosɔn Donald Trump ale min n'a bɛ ɲɔgɔn na George Bush ka fanga ɲini jɛkulu cɛbɔ kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ n'i ye FBI kɔni gɛlɛn ye ka sɛgɛsɛgɛli in dayɛlɛ ko kura o b'a yira de ye k'a fɔ fɛn dɔ de bi Donald Trump ko ni ale bi Hillary Clinton ka nin ba ta k'i sɛbɛnko in d'a kan ni fɛn dɛnku ɲɔgɔn na a b'a ni o sandiya lahala de tɛnku ɲɔgɔn na u ko min ma ko Watergate o Watergate tɛ dɔwɛrɛ ye san 1974 nin ɲɔgɔnna dɔ kɛra fɔ a gwɛlɛya kɛra sababu ye ka jamana ɲɛmaa bɔ fanga na Ameriki jamana kɔnɔ o don jamana ɲɛmaa kun ye Richard Nixon ye a ko a ni o de ka kan o kumana ale bɛ fɛn min ɲini Hillary Clinton fɛ wali kelen jamana ɲɛmaaw fɛ kalata yɛrɛ kana kɛ bilen Hillary Clinton sen ka bɔ a la ale ka sin ka jira k'a fɔ ale de ye jamana ɲɛmaa ye. o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma an tɛna an kɔ don ɲɔgɔn na n'an ma seli ka foli kurakura aw ye aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn ni ala sɔnn'a ma.